Bi juma ye Desanburu kalo tile 24 san 2021 aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila bi jumadonya in na ka foli kurakuraya ka di aw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau Télé ale sugantili la kanubagaw aw ni layidu ta aw ye ka fɔ an bɛna nin jɛmukan in la ɲɛnamaya aw ye don o don ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma la aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ aw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni jɛmukan in kɔnɔna la bonya ni karama kɔnɔna na ka di aw ma aw kelen-kelenna ka kunnasiri o ka ban pewu ka aw to fo aw jabala la wa aw tɛna fɔ aw jigi kɔ cogoya si la sabula anw bɛna to an ka layidu kan kɔ sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɔw la kunnafoni sanuma caman bɛ an bolokɔrɔ ka a lase aw ma o la soli ka wuli kɛbagaw an mana sigi nin kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka aw fo maa minnu bɛ yen nɔ k'u sera u ka baarakɛyɔrɔw la u sɔgɔlen don Renouveau la an ka folibaw ye minnu b'an lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw fɛnɛ kɔ radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma sɔgɔlen don anw na an ka page Facebook kan ni o ye Renouveau FM Renouveau Télé page ye an bɛ abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ k'i bisimila bi juma Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan an ka dibila baara kɛbagaw don o don an mana sigi nin kɛnɛ kan an bɛ u fɛnɛ ka foli belebeleba kɛ sabula u fɛnɛ bɛ soli ka wuli sabati don o don min b'a to aw bɛ se ka ja ɲuman ani kumakan ɲuman sɔrɔ kumaso kɔnɔ yan nɔ an fɛnɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira ka ban Amadu El Konare ka fara ne yɛrɛ kan an bɛna don kunnafoniyaw kɔnɔna la sɔɔni Amadu i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tomota Ala ka juma tile hɛrɛ di an ma amin ka sababu ɲuman kan ye n nana ni kɔlɔsi ye nka n ɲinɛna kɔ duguma an tun bɛna wurudi mankanni kɛ projet jumɛn ka wuruji kɛ jumɛn de wusulen an ka se k'an yɛrɛ bɔ diɲɛ jamanaw bolo diɲɛ b'a la ka Mali tɔnɔmada cogo min na karisa n'an fɛ yen walima karisa dunan ka fɔ dunan ye diyagoya n bɛna n sigi ka du kɔnɔna la hali ni y'a sɔrɔ jatigi tilalen don i la k'a dɔn ka sama-samali hali bi a gɛlɛyalen don kuma an bɛna lajɛ juma nata n'an sera ka kɔlɔsi sɔrɔ ka wele bila Buye ninnu ni Ayidara ani Diko ka kɔlɔsi kɔrɔ tɔ mun ma kɛ ko d'an ma an ka fara ɲɔgɔn kan walasa an fana ka se ka n'i y'a kɛ juma nata o bɛ sɔn ka janya dɔɔnin dɛ Amadu nɛgɛ ka bilen wagati min na a bɛ gosi o wagati de an tɛ kɛ sini ye an ka sini lajɛ sini ye sibiri an na fara ɲɔgɔn kan an fana na kuranɛ kalan mankanni kɛ walasa an ka se k'an yɛrɛ bɔ nin diɲɛ jamana mun bɛɛ lajɛlen dasinen don anw kelen na a bɛ di a tɛ cogo la bi ye juma ye kɛlɛ tɛ yen bi foyi tɛ yen a bɛ fɔ min ma calme de paix an y'o bolonɔ bila kunun wulada fɛ n'i sera k'a laban parce que e ka problème y'o de ye bɛnkan accord ye bɛnkan ye c'est des différentes parties accord caman tigɛ nɔ bilalen don maaw bɛ tila ka parti dɔw bɛ tila ka parti dɔw violer a la koyi bi ta kɔni ne y'a décider ka bi ta bato d'accord ni y'an donkan ye minnu bɛ yen n'u sigilen ka kibaruyaw kɔnɔ sɔɔni an bɛ don fɛn min ma kɛ Mali ko la a n'a kɔ kan an bɛ n'olu lase u ma Amadu i bɛ fɔ i ka timinandiya la sɔɔni dun kibaru ale bɛ dayɛlɛ o la anw ka bakurubaw bɛna tali kɛ minnu kan olu filɛ nin ye ka kɛɲɛ ni Wagner naliko ye an ka jamana kɔnɔna la diɲɛ kɔnɔna na jamana 15 olu kɔni jɛra ka bataki bɔ min kɔnɔna la u ye u ka nisɔngoya jira ka tila ka a kɔn tuguni ni o bɛ Wagner naliko fɔ an ka jamana kɔnɔna la o la ko nin affaire jumɛn de Wagner ko affaire jumɛn wulilen don tuguni an ka jamana kunkan Isa Kaba Sidibe ale ye ɲinini kɛ o kan a bɛna walawalali kɛ o fɛnɛ kɔfɛ sɔgɔmada in na an bɛ taga Mali marabolo dɔ la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Denbugu ale bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ yen kalanso dɔ bɛ yen nɔ kilasi 1 kɔnɔna la ekɔliden maa 200 o bɛ sɔrɔ kilasi 1 kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna na an bɛna wele bila maa min yɛrɛ ni ale ekɔli karamɔgɔ ye ale bɛ kalan kɛ ni kilasi kofɔlen kɔnɔna na a bɛna ka na a da don la ni o bɛ tali kɛ Mahamadu Ibun Abdulayi la ale bɛna kunnafoniyaw ka olu di o kan Janjo Masa Idrissa Sidibe ale bɛna bisimila ka bɔ fo Joyilakaw fɛ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ Assise nationale de la refondation ni o bɛ tali kɛ phase régionale kan ni o bɛ région ta ko fɔ Janjo Masa ale tun bɛ Joyilakaw fɛ yen nɔ ale bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ an ye a kow kɛra cogoya min na ka fara o kan Amadu El Konare don kibaru bɛ ale bolo sɔgɔmada in na kunnafoni tɛntɛnnen caman bɛ a bolokɔrɔ sɔɔni o bɛna lase aw ma Sori Ibrahim Diallo a bɛ siraba kanaw la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ taa ni ka segin bɛ cogoya min na bi jumadonya in na a bɛna da don o kibaruyaw olu la anw ka kɛnɛya kunnafoni ani docteur Sibiri bɛ to ɲɔgɔn bolo kunun a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ aw ye mauvaise haleine kan ni o bɛ tali kɛ gɛlɛya minnu bɛ da kɔnɔnaw la a y'a da don olu la sɔgɔmada in na a furakɛliw bɛ kɛ cogo min a bɛna da don la kunnafoni di gafe minnu bɔra bi juma olu ɲɛfura fɔlɔ ye laseli jumɛnw kɛ
aw b'a fɛ ko kunnafoniya sɔrɔ wa a ye aw sɔgɔlen to anw na o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ jɛmukan in kɔnɔna na ko Alexis ma sɔn mun ma bilen waleya jumɛn de kɛra an ka jamana kɔnɔna la bi ni Alexis ma sɔn o ma ale bɛna o laseli kɛ bi jɛmukan o kɔnɔna na ka fara o kan anw ka don fɔli duman o bɛ o kɛrɛfɛ an bɛ don kunnafoniyaw kɔnɔna na sisan ni wagati bolo da cogo ye. Sankolo o bɛna jɛya ka nɔgɔ fitinin tigɛ kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka Kayi marabolo kɔnɔna la ka fara Ɲoro kan Nara, Tombouctou, Kidal ani Tawdeni ko nɔgɔ bɛ da kaba la olu fɛ yen nɔ. Fonɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci fiɲɛ min ni o fanga tɛ bonya kosɛbɛ o bɛ kɛ Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ka camancɛ marabolo ka fara kɔrɔnfɛ marabolo kan i n'a fɔ ladalako la ko bi tilegan in na olu ka yɔrɔjan filɛli ko o bɛ se ka sa ka sababuya kɛ gɔngɔnci ye yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la ni o bɔra la Mali jamana fantɔw fɛ ko gɛlɛyaba tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la o la bi tilegan in na tile bɔta hakɛyaw olu cogoyaw ye nin ye Kayikaw tilegan in na aw ka tile bɔta o hakɛya bɛ t'i jɔ digiri 35 la Kulikoro ani Sikaso olu ta bɛ kɛ 34 ye Segu ni Mopti olu ta bɛ jɔ digiri 33 la Tombouctou olu ta bɛ kɛ digiri 30 ye Gawokaw olu ta bɛ jɔ 31 na Kidal olu ta bɛ kɛ digiri 27 ye Menaka olu ta bɛ jɔ 31 na Tawdenikaw olu ta bɛ jigin ka na 27 la fɛn bɛ tali kɛ Buguni la tilegan in na olu ka tile bɔta hakɛyaw bɛ kɛ digiri 35 ye Kucalakaw olu ta bɛ jɔ 34 na Kita olu ta bɛ kɛ 35 ye Ɲorokaw olu ta bɛ kɛ 33 ye Nara olu ta bɛ kɛ 32 ye Douanzan olu ta bɛ jɔ 31 na San marabolo kɔnɔna na tilegan in na tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ digiri 34 ye Baɲangara olu ta bɛ kɛ 31 ye Joyila olu ta bɛ jɔ 34 na Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la fonɛnɛ fiɲɛ bɛna ci fiɲɛ min fanga bɛ se ka bonya wagati ni wagati journée kɔnɔna la yɔrɔjan filɛli ko nasiratigɛ fɛ yɔrɔjan filɛli ma daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 10 bɔɲɔnko la ko gɛlɛyaw bɛna na don o la bi tilegan in na ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye bi tilegan in na tile bɔta hakɛya o bɛ jɔ 34 na Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 51 ye tile bɛna bin nɛgɛ kanɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 12 ye ni wagati bolo da cogo ye bi juma sɔgɔma ka di aw ma a kun ye aw kelen-kelen na ka se ka aw ta ni aw bila dɔn ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Tawdeni i n'a fɔ ladalako la jumadonyaw fɛ ni an sigira yan nɔ an bɛ dugawu kɛ an faso ye ni o ye Mali ye an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala ka Mali bɔ a juguw bolo Ala ka maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka ni lakanda o ka se ka sabati Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 27 ye donc kibaru ale wagati sera min bɛna lase aw ma Amadu fɛ. Ne bɛ sira d'i ma. Tabarikala n bɛ sira minɛ ni bonya ye sanga 28 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan nin waati in na a Bɛlɛdugu dugu kelen-kelen a commune bɛɛ lajɛlen la k'a daminɛ Kamila commune na ka taa min ye k'a dɔn k'a fɔ fɔ Nciba mara la ka tɛmɛ Kalifabugu commune fɛ a taa min ye k'a dɔn Daba ani Bosofala mara la fɔ ka don min ye Jɛdugu Torodo ale dugu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na bi sɔgɔmada in na a ye aw bisimila an ka kibaruyaw la bakurubaw bi o bɛna tali kɛ nansara tulo bilenw ka jɛkulu jamana 14 ka fara Canada jamana kan olu kɔni jamana 15 jɛra ka bataki mun na u ye kɔni sɛbɛkɔrɔkɛ ka ɲɛsin Wagner naliko ma anw ka jamana kɔnɔna la wa u y'u ka dusuma kasa jira bɛɛ lajɛlen la u ko olu kɛta u tɛ maa ci olu bɛ baara min na k'u bɛna to o la hali bi an ka jamana kɔnɔna la an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la Sumerilu Bube Mayiga ale ka kɛnɛya ale sɛbɛkɔrɔ fɛgɛyalen don nin waati in na min bɛ tali kɛ farigan na o kɛlen don k'a sɛgɛn kasobon na o kama min ye jɔako min kɔnɔna la a taara ka taa min ye clinique Pasteur la ka taa furakɛli ni jateminɛ dɔw kɛ kɛnɛya tigilama joli minnu bɛ u y'a jateminɛ k'a fɔ farikolo cogoya bɛ cogo min na ko bana kɛlen don k'a sɛgɛn a ka kan ka taa furakɛ jamana kɔkan na o kɔni laɲiniw kɛra a ka denbayaw fɛ an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la Pulo n'o ye Useni Amion Gino ale ni Adama Ben Jara Ben le cerveau
kek ni yafa deli fokan boy ale kosebe o minye kuna anda sera ma pulo ya yira ko ale yafara nga o tonde to olup mala kam makono hakili fali do to anga ko baraw kan kunu fitri fe o parena ma olu ko ma yafa folo donga bobe sina wasa nyoronga uka cheble drambe ale fana mise ka yafa chogo mina o baraw be sina amina kuma fana ka so mandaina donc baru ale kene kanana ni mume jamana ta chogo were la franjoro fanga kunga na amina kuma fana ka bi nunye anka kibaru la danye kuma baw ye miselen chama me susa sisa dani no kuna sirika ban aula sisa renouveau ale to ala wati mina radio kacha keme sabani koye malikono munun sogolindo tele la ni wati na wasa aw munun be ni telefile mandini ani watu be aw bolo aw ka se ka laje ani ka lame radio la chamanda mobile blalendo na awna ni wati na nga foli bu fana nye ko ala ka belajele sutura biye juma ye ando ngaye ni ay aw bismillah ka damene kai kata kidal tawde ni menaka kateme gawo kana minye tomoktu mopti kana fo segu ka kla ka mununu kata sigaso ka bo sigaso kata nyuro di sahel kata nara kata sa ninga kla kata minye kita ali joila ka mununu salo ke kateme buguni ngaw fe kana kulikoro deuxième région na foka do moko o minyere wusule do bi sorawte bolike bela jele be kale ka chien ani kurtu la wasa ima boy ni doka doso ma ala ka bija ayaw bismillah yanye renouveau ye ni ya me groupe renouveau abetalike kunafoni di tasira bolofara belajelena munbe ni o yesebenikela o yolu be barake indicateur de renouveau kono ni ya me journal quotidien dien dongodo kunafoni munu mi bo malikona ani maliko kan chede do farale do nyonga olubo belajele sebe ningo jaw fananta o dugu bi je kuma mina o ba soro malik kibaru ya belajere larawele do sebe ni nasrala article kunda o be bo ikado ni journal bay ngono no ye indicateur de renouveau e wati ta tire yoroshi mineni subhana majin belajele bubulo ya bi fomi mo impri mairie ninga tire u yerefe yanno groupe renouveau soba kono ya o minye 2000 katase 3000 exemplaires o bi bot le kono kuma aw munu be ni aw ye jemo ko batigu ni ma fana be ku ba fe ka kibaru ya kala ko do aw ya wakulu do indicateur de renouveau la je do ngodo abibo aw ye wakibaru ya la hikaw de ba kono munu jele do ko fe fana la cellule radio renouveau fm be aw ye 98.1 aw de be kan name wala yoro chamana ni wati na ni kibaro en konna la aw kubu fe ka la seluke ani kibaro ya dandeli ke chedo ni muso do fana kala ne do radio ko baraka molu fana nyeshinin do oma o ka farao ka minye television no ere nouveau télé minye chewni muso fana farale do nyanga munumbe oluma foi kala ke camera subhana manji kata se minye micro yere munumunu chogoya ni question labeni ni kunafuni di bara yere sebe o mi laben chogodi olu fana nga bara benin do ma o de kama duguje oje aw bi kibaro ya sebeni nasira ani radio so kuma so ani jabara ngo ka farao kan fana wati mi mama se o de bike bololo matrafali la renouveau kele do ka jemuka bela jerele sankalama ka do awa bololo kan kama aw munun be ko aw be ro jawfe talifo fara ordinateur kan aw bi se ka renouveau ka jemuka bela jerele fle ba ira ka fo ibe to dala duguba kono halini ya soro ibe huya ibise ka kibaru ya soro renouveau sababu la o be sababu ye nyemanya so ale ka wuli ka jo ani ka do barada nyere tutike bawye kuma ko ni chesiri halibe ku jo uche jo rola ka do anya damine o manjugunga amena laban chugodi o de ka gele to abuko mima ko maintenir le cap o kuma ala ka capu menche be so madai na anya 14 to je jamana no li sebatigu ye nasra club longa jamana no jamana tan ani jamana nani bonyanko munu chema ika donga fo awa faransi jamana ale bola katase minye royaume uni Italie Portugal Belgique Roumanie katase République tchèque ani ka donga fo awa jamana chama wore Canada ka farale do munu kan olu jamana tani duru jera kunungo ka sigi ka hakili jagabo ke kamana gwanere hukumu kono ka sebe mina ukale do ku ka dusuma kasaya sebe koro jira ko sebe ka keni yurisi ka lakana kulu kenyere ye mimbe nu ka ma groupe Wagner ni olu kale do ku ke ko yere lakana tonoma da je kulu do nu ka ma mercenaire ko olu koni nali anga jamana kono ka ka dusuma kasao jira wala ni jamana nunu bela jerele jera ku bolono bla benga sebe la ni bigi kelenye
kuma minnu kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ u ti jɛn ni a ye groupe Wagner Mali jamana faamaw ka a bisimila Mali jamana kanna na ko olu kɔni fɛ o ye i k'a dɔn sɔrɔ kumaniya ni sariya sɔsɔba de ye ani k'a dɔn lakana yɛrɛ taacogo bɛna bisi baza an ka farafinna woroduguyanfa jamanaw kɔnɔna la ko u tɛna jɛn ni min ye cogo si la k'u b'a ɲini Mali jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ waasa nin ko in kana se ka sen sɔrɔ cogoya min na nka maa caman b'a la k'i yɛrɛ ɲininka mun na nin ko in waa wulile tile fila in na kokura a ma sɔrɔla k'a fɔ kabi waati damadɔ u y'a kuma wuli k'a da nka min bɛ ka bɛɛ gwa i kamana kuma foyi t'a la ka sɔrɔ anw ka jamana faamaw da min bɛ kɛ sababu ye ka Wagner nali ko sɛmɛntiya walima ko tɛgɛnɔ bilara bɛnkan sɛbɛn na nka tile fila in na ta a kuma wulilen kosɛbɛ kokura o tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ la Irisikaw ka pankuru caman b'a la ka folofolo anw ka pankuru jigin kɛnɛ kan nin waati in na o ye Irisi jamana yɛrɛ ka pankuru dɔw ye diɲɛma ɲɛ bɛ minnu yɛrɛ la min ye i k'a dɔn faramafɛnw bɛ ɲɔgɔn ci yɔrɔ dɔ a n'a kɛ ni nansara tulobilen ninnu yɛrɛ ka jateminɛ na u ka fɔ la ko Irisi Wagner ka baara mode opératoire a kɛcogo de ye nin ye n'u bɛ fɛ ka taa jamana o jamana i b'a ye k'a fɔ ni bɛnkanw sabatira ko Irisi jamana faamaw ka pankuru u bɛ wele bila olu ma olu b'u ka minɛnw n'u ka kɛlɛkɛcɛw doni ka n'olu suru jamana kɔnɔ dɔɔni dɔɔni tile fila in na Irisi pankuru ka munumunu salo fanga bonyalen don Mali pankuru jigi kɛnɛ kan a n'a kɛ ni dalu walima ɲɛnkɛnɛ bɔ jate minɛ n'a kɛ ni nansara jamana Faransi n'a jɛw fɛ tile fila in na nka min mugu gan o kamana Irisi ka den yeli kɛli ko dibila b'u bolo Mali la u ɲɛ tɛ ka da a cɛdenw ka Mali fansi fɛ o fana kɛlen don ka tubabu bilen gan a kamana bi Mali kɔnɔ yan nɔ maa caman ko i k'a dɔn kumaba ale bɛna ni fɛn ye n'i y'i sigi k'i mango a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na o mango min jateminɛlen Asimi n'a jɛw fɛ o kɛlen don kamana gankoba ye diɲɛ tubabu bolo bi minnu na u ka bataki in na u jɛra k'a fɔ ko olu kɔni tɛna u mago bɔ Mali ka lakana na olu bɛ baara min na Mali la u bɛ to o kan hali bi n'a ka bɛ kuma k'u tɛ taa u tɛ maa ci wa u tɛna jɛn ni Wagner nali ko ye ko bɛ nin cogoya in na bi tile kɔnɔ an ka kibaruya dilaw bɛna wuli ka jɔ k'a kan kosɛbɛ walasa k'a lase aw ma ladiriya ale kɔnɔna la n'an bɔra yen min bɛ tali kɛ Useyini Amion Gindo n'u k'a ma Pulo ale ye kodɛn maa ɲɛma ye a yɛrɛ k'a fɔ wagle minnu kɛra bajangarakaw fɛ Adama Jara Ben le Cerveau ale fana tun da ye falakɔnɔ bi tigɛ sabula a tun ye jalaki bolokɔnɔnisi a ka kuma dɔw kɔnɔ kodɛn ni parena na k'a fɔ olu semɛ o ɲangata walew jula olu kɔni ye i k'a dɔn u t'a da bɔgɔ jɛnnen kan kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ minnu na Adama Ben le Cerveau ka immunité wulili ko kuma bɛ senna fɔ cika yɛrɛ lasera CNT maa ɲɛmaw ma i n'a fɔ an ye kibaruya dɔw sɔrɔ cogoya min na min tali kɛ a yɛrɛ kɔni b'a la ka ko kɛ ni balimaya ni sinjiya fɔ ye Mali la o min y'an ka tabiya ye a ye don ka bɔ fagaciya deli kɔfɛ ani yafa ɲiniw na min ye Useyini Amion Gindo o y'a bisimila a ka denbaya la min na o kɔni y'a fɔ k'a fɔ jɔnko ala ale yɛrɛ ye nimisa a ye Adama Ben ka kumaw nɔ wa a y'a ɲɛ ye cogo min na a sɛbɛkɔrɔ nimisale a ka fɔlenw nɔ ko a ye yafa sɛbɛkɔrɔ deli bolodankɔ la ale kɔni yafara nka tɔ ne tɔw olu tun kan ka jɛrɛ dɔ kɛ kunun wula fɛ jaabi jɔn bɔra o la min ye tɔ ɲɛmaa ma yafa a ka ca ala fɛ tɔ ne tɔw ta fɔ ka bɛn bɛ kɛ o la nka Yɔrɔdi Sahel badabada cɛbilen Darambe parena ale kɔni ma yafa k'a fɔ fɔlɔ an kɔni ye kibaruya minnu sɔrɔ o ye k'a fɔ don ka bɔ ni cidenciw bɛ senna waasa sagajigijɛ tɔ ne maaw fana bɛ se ka yafa Adama Ben le Cerveau ma o taara damakasi sɛbɛn min don n'o ye plainte ye o bɛ se ka labɔ cogoya min na o kow bɛ senna min mana bɔ o la wulikajɔw na kɛ ka ɲɛsin aw ma ladiriya kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ taa Bamako kasobo kun ka kɔrɔfɔw la an y'a fɔ ten Mali minisiri ɲɛmaakɔrɔ Sumeli Bube Mayiga ale kɔni ye maa ye si janfalen kuma min ye a bɛ yɔrɔ min na n'o ye k'a dɔn Bamako kasobonba ye ko a ka kɛnɛya ko kɔni n kɛlen don gɛlɛyaba ye sabula a yɛrɛ k'a fɔ waati ni waati farigan b'a sɛgɛn maa mun degelen don furakɛli la kɔrɔlen u ka kɛnɛyaw bɛ jate minna n'a bilara yɔrɔ la a ka hakɛw bɛɛ t'a bolo a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o kɔni dɛngɛrɛnɛw fanga bonyalen don minisiri ɲɛmaakɔrɔ Bube ka nin waati na min na a ka a banana jɔako in kɔnɔ u y'a ta ka taa kɛnyɛrɛye kɛnɛyaso min bɛ yen n'o ye clinique Pasteur ka se ka taa ka furakɛliw jate minɛ dɔgɔtɔrɔ jolen minnu bɛ yen olu ka cɛsiri fanga bonyana kosɛbɛ
min yɛrɛ ye ko jatigɛ bonya ni a masiba ye nka sɛgɛsɛgɛliw ni analyse ba minnu kɛra k'olu y'a jira k'a fɔ a farikolo kɔni bana donnen don a fɛ kosɛbɛ mun yɛrɛ la a bɛ ka a fasalen kosɛbɛ o ko nasiratigɛw la o kuma laɲini minnu ni jaabi minnu bɔra o bana sɛgɛsɛgɛliw la ko Sumahila ka kan ka taa furakɛli kɛ jamana kɔ kan o ye laɲini ye a ka denbaya maaw ye mun laɲini sabula laadala a ka kɛnɛya dɔgɔtɔrɔ jolen dɔw bɛ jamana kɔ kan olu bɛ jateminɛ k'o kow la kosɛbɛ an ka kibaruya ɲininaw ye sɛgɛsɛgɛli dɔw ka ko kan k'u lajɛ. Bataki sɛbɛ dɔ kɔnɔna na min bɔra alamisadon in na Sumahila Bube Mayiga ale ka du o y'a yira k'a fɔ k'u jɔrɔlen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ ka kɛnɛya kow cogoyaw ye. Hakilina jiginna décembre kalo tile 15 san 2021 kɔnɔna na an ka jamana minisiri fɔlɔ kɔrɔ ni o ye Sumahila Bube Mayiga ye. Ale taara teliya la ka taa n'a ye kɛnɛyaso la k'a fari kun man di a la kabini a donna Bamako kasobonba la o ti kalo tile 26 u y'a yira k'a fɔ ko farigan sababuya la k'a to kasobonba kɔnɔna la k'a ye kilo 15 de pɛrdi. A somɔgɔw ka fɔ la ko kura tuguni ko hali n'o y'a sɔrɔ olu ye weleli caman bila k'a yira k'a fɔ k'a man kɛnɛ ani Sumahila Bube yɛrɛ ka lapasalitɔ mɔgɔw fana olu y'o wele kan bila k'u k'a bɔ kaso kɔnɔ ka taa bila kɛnɛyaso la walasa a ka se ka furakɛ. Ko nga minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiirikow ɲɛnabɔli ma ani Cour suprême ko olu fila si ma jaabi di u ma o koda la. A ka du b'a fɔ fɛnɛ tuguni ko kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu y'u mago don a la k'u kɛlen kɔ ka sɛgɛsɛgɛli caman kɛ a la o y'a yira k'a fɔ k'a bananen bɛ kosɛbɛ ani ko fɛɛrɛw kan ka sigi sen kan walasa k'a bila ka taa jamana kɔ kan a ka furakɛli ɲɛnɛmaw sɔrɔ ka tugu bana mun b'a la o minɛnw bɛɛ ti sɔrɔ Mali la yan nɔ. Kɛnɛya tigilamɔgɔw ye o kɛ bataki ye k'o sɛbɛn ni k'a da jamana ɲɛmaw kulo kan ka fara o kan ko sɛbɛn in b'a fɔ fana ko Sumahila Bube kan ka bila ka taa joona joona jamana kɔ kan walasa ka furakɛliw sɔrɔ. K'o de kama Sumahila Bube yɛrɛ a ka du olu y'a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka yamariya di a ka se ka bila ka taa jamana kɔ kan sani ko wɛrɛ kana bɔ a kodala ko kura. Hakilina jiginna Sumahila Bube Mayiga kun ye ministre de la défense kɔrɔ ye premier ministre kɔrɔ fana kun don nga a donna kasobonba la Bamako yan nɔ kabini uti kalo laban a b'o yɔrɔ la ka tugu ko jamana ɲɛmaa ka avion sanko kuma min kun bɛ sen na san 2014 waati yuruguyurugu minnu kun b'o kow kunkɔrɔ k'a fɔra k'a sen b'o la. Tabarikala sanga 42 bɛ nɛgɛ 7 kan Sumahila Bube Mayiga ka denbaya la Ali Bonkana Bube ka se Mamo Bube ka taa se Talibo Bube Mayiga ani Cekum Bube ninnu bɛɛ lajɛlen ye Sumahila Bube balimaw ye minnu b'an ka jɛmukanw lajɛ. Lieutenant Sise n'o ye garde corps ye an ma ɲinɛ o kɔ k'u ni sɔgɔma jɛmukan kɛnɛ ka na Fanta Tumota an bɛ munumunu salo jɔ yan fɔlɔ yan'an ka sorini a don makɛ wo ni min bi ka bɔ ka ɲɛfɔli k'an ye Siraba kana kunɲɛw kan. Don kibaru tako fɔlɔ o bɛ datugu yan yɔrɔ la an dalen b'a la i bɔra ka kunnafoni sanuma minnu di bɛɛ lajɛlen ka ta a kɔnɔna na an bɛ to munumunu salo kɔnɔna la an b'a lajɛ Sori Ibrahim Diallo ni ani ale sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ bi juma sɔgɔmada in na ko taa ni ka segin bɛ cogo di Bamako sira kanaw la an ka nɛgɛ karafetigi o ye Asi ye a bɛ n'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira an ka ɲɔgɔn lasɔrɔ.